Sibiri mekalo kile saba samba fla ani mwa handulu DMS-TV channel muso oni che oni nyatuma bisimile DMS-TV sanfɛ foli an ta n'u ban kanbaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka don kibaru ni o wagati seli san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilila jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni na carilen ale ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ komi yɛrɛ kɔni essence dagɛlɛli walima essence dɛsɛli yɛrɛ kɔni an ka jamana nɔriya fanfɛlaw yɛrɛ kɔnɔna ko o ko yɛrɛ kɔni nɔgɔyara ka da kan dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na citerne 40 min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na essence de bɛ yen nɔ o bɔra Niger jamana kɔnɔna na ni ka taa an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa yirala k'a fɔ ko ni essence citerne 40 min yɛrɛ kɔnɔna na o bɛna di an ka jamana nɔriya fanfɛla mɔgɔ yɛrɛ kɔni ma ka da kan an bɛ wagati min na fɔ ko bi min ye essence gɛlɛya ye fo ka taa se tununi yɛrɛ kɔni ma ka bɔ an ka jamana région caman yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ko yɛrɛ kɔni yira o dɔw yɛrɛ kɔni siratigɛla min ye Gawo région kɔnɔ ye essence yɛrɛ kɔni kun da gɛlɛyala ye wa kun tɛ ka sɔrɔ yɛrɛ kɔni nka ni citerne 40 min yɛrɛ kɔni donni filɛ nin ye a yirala k'a fɔ ko nana di nɔriya fanfɛla mɔgɔ yɛrɛ kɔni ma cogo min yɛrɛ kɔni u ka essence gɛlɛya ye u ka se ka o ko yɛrɛ kɔni ta ka bɔ u kan yɛrɛ. Tarata tɛmɛnen avril kalo tile 29 san 2025 karibira mara yɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔnɔna min kun bɛ Alpha Utaraba mara kɔnɔna yɔrɔ min bɛ Gundam cercle de kɔnɔna na ni yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ Tombouctou région kɔnɔna na ko tasuma yɛrɛ de kɔni mɛnna ni karibira bila yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna wale min kɛra sababu ye ni ka maa 3 bɔnɛ a ni na. Niger Faba ni o ye Niamey ye olu yɛrɛ kɔni ka gouverneur ni o ye Asuman Abu Aruna yɛrɛ kɔni ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko Niamey mara kɔnɔna na station minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'u bɛna na surveillance boli ni station ni yɛrɛ kɔni kan kosɛbɛ ka da kan k'u y'a jateminɛ k'a fɔ ko bɛnbaliwale mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka teli ka taa u ka essence yɛrɛ kɔni sa station tigi ni yɛrɛ de kɔni fɛ minnu bɛ Niamey mara de kɔnɔna na. Burkina Faso ka finitigiw ka opération caman yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka denmisɛnnin caman yɛrɛ kɔni lakilani ka bɔ bɛnbaliwale ma yɛrɛ kɔnɔna a yɛrɛ k'a fɔ ko denmisɛnnin yɛrɛ kɔni si bɛ san 9 hali ni san 14 yɛrɛ de kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko wa denmisɛnnin kofɔlen ni yɛrɛ kɔni labilalen Burkina ka finitigiw fɛ bɛnbaliwale maaw ye walejugu min ta ni ka ɲɛsin denmisɛnnin yɛrɛ kɔni ma u bɛ o kumaw yɛrɛ kɔni ɲɛfɔ Burkina Faso kunnafoni sira maa dɔw ye. Araba tɛmɛnen avril kalo tile 30 san 2025 Volodymyr Zelensky ale kɔni bɛ laseli kɛ ko Ukraine ale ni États-Unis u ye bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ Ukraine ka dugu jukɔrɔ nafolo bɔliko yɛrɛ kɔnɔna wa Volodymyr Zelensky ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔna ko accord yɛrɛ kɔni kɔnɔna na États-Unis yɛrɛ kɔni bi ka bɔ fan sɔrɔ wa min yɛrɛ kɔni Ukraine ko fɛnɛ bɛ ye ka bɔ fanw yɛrɛ kɔni sɔrɔ. Russie ka conseil de sécurité vice-président ni o ye Dmitry Medvedev yɛrɛ kɔni kabini Russie ka ni vice-président yɛrɛ kɔni bɔra kalama k'a fɔ ko Ukraine ale ni États-Unis yɛrɛ kɔni bɛnkan sɔrɔ Ukraine ka dugu jukɔrɔ nafolo yɛrɛ kɔni ko ɲɛ kan Medvedev yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko Donald Trump ni o ye États-Unis jamana ɲɛmaa ye k'a sera ka Ukraine yɛrɛ kɔni wajibiya walasa Ukraine ale ka se k'a ka dugu jukɔrɔ nafolo yɛrɛ kɔni di États-Unis yɛrɛ kɔni ma walasa min yɛrɛ kɔni Amérique ale bɛ dɛmɛ min yɛrɛ kɔni kɛ Ukraine ye o yɛrɛ kɔni ka se ka financer ni o ko ninnu yɛrɛ kɔni ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala o ye bidon kibaru kɔnɔna na. Carburant dɛsɛ min yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali nɔriya fanfɛlaw yɛrɛ kɔnɔna na walasa ka se ka dankari o ko in yɛrɛ kɔnɔna na essence citerne 40 o yɛrɛ kɔni bɔra Niger jamana kɔnɔna na ni ka don o kɔnɔna na nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa a yirala k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko ni essence citerne 40 min yɛrɛ kɔnɔna don a essence yɛrɛ kɔni nana tila an ka jamana nɔriya fanfɛla région ma u bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛla de la walasa essence yɛrɛ kɔni citerne 40 ka se ka se Gawo yɛrɛ kɔni région kɔnɔna na Niger finitigiw ale ni Mali finitigiw olu yɛrɛ kɔni jɛra ɲɔgɔn fɛ ni ka opération dɔ yɛrɛ kɔni labɛn opération min yɛrɛ kɔni senfɛ u bɛ ka citerne 40 yɛrɛ kɔni escorter ni ka se n'a ye fo Gawo région kɔnɔna na citerne 40 yɛrɛ kɔni Niger ale ka finitigiw yɛrɛ kɔni o escorter fo ka se ni a ye labɛn an ka mara kɔnɔna na a selen nin yɛrɛ kɔfɔlen na an ka Mali finitigiw olu fana y'a escorter ni ka taa n'a ye fo Gawo région kɔnɔna na an ka jamana région militaire fɔlɔ o commandant ni o ye colonel Ibrahim Samassa ye ale bɛ jamana fila ninnu finitigiw yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ u ka nin cɛsiri yɛrɛ kɔnɔna essence escorter la ni ka na n'a ye fo Gawo région yɛrɛ kɔnɔna na
wa be population ma fene fo o collaboration yere konna finitigu ale ni jamana kono do ni nyoko chala barawla commande yere kon ka koro fula kanga mali finitigu yere kon perene no sanga ani wakati wala saga siga karbira ale ni anka jamana noria fanfela ma yere kon mago be si femunu ma chigele yere konna kanga mali finitigu ulu yere kon perene no sanga ani wakati ni ka ufen yere kon escorte ni kata aduma fusi yere wala ni siterni binan mi yere kon dona ka region konna na o ko yere kon kera ga o sigiba ma yere kon malafe kada ka mi yere kon crise énergétique o fena ka changa o mara konna na me wakati mi na fokobi wa essence ali daga gelen yere ko folena foga ta se kuma do yere kon na essence yere kon tisoro ga o sigiba ma yere kon na ira ka fo kuni siterni binani doni ni ka se no yere kon kubna na kella shayre kon ni uluma awe wakati jayre kon bo anka jamana noria fa fela yere kon ni udo menaka aleni gawun yere ko falen yere kon na mi essence yere kon ko dagale ala no ko sebe kala ka ma yere kon ko daga soni kada essence yere kon ta Niger jamana kon na ko sababu yere kon ke lakana baliya mi yere kon be siran yere kon ka ma o ko yere kon na anka mali autorité wulu chesiri o konya ka ye fere bela jere kon la tene ka anka mali fini tu yere kon blaka siterni binani yere kon essence escorte ne kanani ay go region kon na to mi sengem yere kon be noria fa fela siba mo yere kon ka karbina ko ta fa fela ka autoron yere kon wiline ka bo o ka yere kon tarata tamine avikalo klimuwa anu kono to samba fla ani muwa anduru kadubida mara yaro do mi yere kon kumbe alfa utaraba mara kono na yaro mi yere kon be binta gungu cercle kono na nin bela jile yere kon be Tombouctou region yere kon kono na ayala ka fo ko tasma mene do yere kon sirani kadubida mara yaro yere kon ma walim kara sabu ne kama sabade bone anina susu lokalu yere kon ka koro fala ko wakati mtasma yere kon be mene ni kadubida mara yaro yere kon na asro karbina marayon yere konti ale de wulu vla bela jele ko be soyen konna na ko akabini tasma yere kon men na soyen yere konna de wulu vla yere konna kele ale yere kon fatura o yoro bela to waron yere kon tarani katani be docteur so yere konna teliala ko ngawsile docteur so yere konna ka wakati doni ke de vla o fana yere kon fatura ni ka bo de woro to yere konna mi wali yere kon kera sabe ni ka alfa utraba siba ma bela jele yere kon sukashi amere kon be do ke ame wakati mina foko bi mamun yere kon fatura ko sabu yere kon ken tasma mene yere kon kala ka bada dali yere kon no we mun yere kon fene jogine do ame no ga da yere kon ke o man be sisa ame te mena jamana ko fe kibaro o konna na beta Niger jamana konna na Niger fabani o nyame o gouverneur yere kon be la silike ko wala sa bamachi wale mo yere kon ulu kan nasiga karbira yere kon sa ko Niger ka finitu bunda contrôle yere kon cha nyame station service mo yere kon kan ko sebe ni kuna funa yere kon be la se nyame gouverneur yere de kon feni oye Asuman Abdou Aruna yere de kon aben la se li yere kon ke tarata tamene Afrika lu pli mo an kon to samba fla ani mo an dururi gouverneur yere kon ka ko fala ka e kalu kile yere de kon di nyame station service mo bela jinere kon ma Oku dija o kalokile yere kon konna na mi caméra de surveillance yo ko o sigi wa station konna na kadaka ko Niger autorité yere kon e dalu soro min ba yira ka fo ko bo mati wale ma yere kon be essence mi yere kon sa keme sara la bi yoro wo bela jile yere kon sa nyame station service ma ori fe ko yere kon na uya fam ka fo ko bo mati wale ma no wo beta essence mi yere kon sa station yere de kon na Niger kan gouverneur yere kon be la selike o ya soro ay nyame station service tubu bela jile yere kon wuli réunion do yere kon na réunion na kangarda yere kon ke uye ka irula ka fo fene ko Niger autorité ube contrôle mi yere kon ke station d'essence la kubna na ko yere kon jaya ko sebe gouverneur be klaka akil na ji yere kon ke ko nyame mara yere kon konna station keme saba ani bisaba ani kono do yere de kon be no nyogo yere kon na nyame gouverneur alebe ayira ka fo ko Niger conseil régional de sécurité ulu yere kon ko arrêté dobo arrêté mi yere kon konna na akuira lino ka fo ko station service mo ku kana essence wal magazoil yere kon firi ka yel litre bidru sanfe konga ona taw ko ne ajatemne ka fogo station do yere kon tegani arrêté yere kon batu kada ka illa ka fogo ba machi wale ma ube essence mi yere kon sa keme sara la bi oro go bela jile yere kon sa nyame station service ma ore bol wanyo ye felna gouverneur abe kanada ke station service nyema ni yere koni ko mesure kura mun yere kon taliflani ode ko kalokele ne be station service ma bulu ko camera yere kon ke o yero yere kon na ko ni station service ma mi yere kon man ko illa batu ko tigi ka do ka fo ka be ta kaso yere kon na wa mana ta kaso yere kon na ubena accuse fem ne yere de kon na ode ka yere kon farala jugu yere kon ka ne ka jamana kelele parde kon na nyame gouverneur ale kon ayira ka fo ko mi yere kon essence ferli yere kon bamachi wale ma ko yere kon na dabla kada ka ko station service yere kon na bela jile wajibi ale no ne ka camera de
surveillance yɛrɛ de kɔni bila i fɛ ko n'o tɛ i yɛrɛ kɔni bɛ kaso kɛ a ko ɲɛ kan. Salim Ridwan Mumuni ale ni Abu nunu yɛrɛ kɔni ye sifinnakaw ye Burkina Faso jamana kɔnɔna na minnu si bɛ a bɔ san 9 na ni ka taa bila san 14 ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ de kɔnɔna na. Wa yirala k'a fɔ ko ni maa 4 yɛrɛ kɔni tun bɛ bamaci walemaw yɛrɛ kɔni k'a bila la wagati dɔw yɛrɛ kɔnɔna nka Burkina Faso finitigiw yɛrɛ kɔni ka opération dɔw yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka denmisɛnnin yɛrɛ kɔni tilalen ka bɔ bamaci walema ninnu bolo. O ko yɛrɛ de kɔni senfɛ denmisɛnnin 4 yɛrɛ kɔni tilalen u la wali jugu minnu yɛrɛ kɔni taara ne ka ɲɛsin u ma wagati min u tun bɛ bamaci walema ninnu ka bolo kan denmisɛnnin 4 ninnu u b'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛfɔ Burkina Faso kunnafoni sira maa dɔw ye. Denmisɛnnin 4 yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko bamaci walemaw yɛrɛ kɔni olu wajibiyalen ka u don u ka kɛlɛw kɔnɔna na u tun bɛ olu bugɔ u tun bɛ olu lakɔngɔ u b'u bila jagoya ka formation yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ ko wa bamaci walemaw tun bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ olu la o y'a sɔrɔ olu somɔgɔw yɛrɛ kɔni bɛ a kalama ka da kan o somɔgɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye complice ye nin ko ninnu yɛrɛ kɔni na. Nka denmisɛnnin 4 yɛrɛ kɔni kisira Burkina Faso finitigiw yɛrɛ kɔni ka opération dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ mun yɛrɛ kɔni na Burkina Faso ka finitigiw sera ka denmisɛnnin yɛrɛ kɔni tila bamaci walemaw yɛrɛ kɔni na wali de kɔni na denmisɛnnin 4 ninnu olu b'u ka témoignage yɛrɛ kɔni kɛ i n'a fɔ an b'a kalama wagati min i n'a fɔ ko bi yɛrɛ kɔni Burkina Faso ka finitigiw olu yɛrɛ kɔni kɛlɛkɛminɛn caman bɛ u bolo yɛrɛ kɔni wa u yɛrɛ kɔni bɛ kɛlɛkɛcogo ɲuman yɛrɛ kɔni na o wale yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni ka tiɲɛniba yɛrɛ don bamaci walemaw yɛrɛ kɔni kunna ko nka komi bamaci walema ninnu u tɛ fɛ ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni dabila o yɛrɛ de kɔni na u bɛ taa baga denmisɛnnin fitininw yɛrɛ kɔni ma minnu si tɛ san 18 yɛrɛ kɔni bɔ k'u fara u ka jamaw yɛrɛ kɔni kan ka se ka Burkina maaw yɛrɛ kɔni kɛlɛ komi yɛrɛ kɔni bamaci wale jɛkulu GSM maaw yɛrɛ kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu yɛrɛ de kɔni ka baara ye nin ko ninnu ye u bɛ denmisɛnnin fitininw yɛrɛ kɔni wajibiyalen ka u bila formation yɛrɛ kɔni na walasa k'u jagoya k'u bila kɛlɛ yɛrɛ kɔni na Burkina Faso finitigiw contrôle la o mana na denmisɛnnin fitinin yɛrɛ kɔni minɛ u tun bɛ u bila baara minnu na o tun ye guetteur walima espion u tun b'u dɔw fɛnɛ kɛ opérateur radio ye walima dɔw yɛrɛ kɔni tun bɛ bila ka taa kɛlɛkɛyɔrɔw fɛnɛ na dɔw fɛnɛ tun bɛ taa yɔrɔ la u tun b'u ka kɛlɛw yɛrɛ kɔni kɛ yɔrɔ min walasa o denmisɛnnin fitinin yɛrɛ kɔni tun bɛ taa kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni ɲini o yɔrɔ kofɔlen na ne ka olu fɔ bamaci walema ninnu ye ko nka Burkina Faso ka finitigiw ka opération dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ opération min k'o kɛ kun de ye walasa ka bamaci walemaw yɛrɛ kɔni dagasigiyɔrɔ caman yɛrɛ kɔni cɛ o de senfɛ u sera ka denmisɛnnin 4 ninnu yɛrɛ kɔni kisi denmisɛnnin 4 ninnu yɛrɛ kɔni ka témoignage yɛrɛ kɔni kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ ko bamaci walema ninnu o tun bɛ walejugu caman yɛrɛ kɔni ta ni ka u sɛgɛrɛ Masa Hudu ni ale ye sifinnaka ye min si bɛ san 10 de la ale y'a yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni kun ka rêve yɛrɛ de kɔni ka kɛ furakɛlikɛla yɛrɛ kɔni walasa ka se k'a ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen furakɛ ko nka ale ni a ɲɔgɔnna denmisɛnnin 20 bɔyan kɔ u nana olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni wajibiya ni ka taa ni u ye kungo dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wagati min bamaci walemaw u nana olu ka dugumaw yɛrɛ kɔni jagoya ni ka u labɔ yen ko komi ale yɛrɛ kɔni ka dɔgɔn ale tun tɛ se ka maramafɛnw yɛrɛ kɔni minɛ bamaci walema ninnu u y'ale ta ni ka ale kɛ guetteur ye ale tun bɛ transmission radio yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ nka o wagati ninnu na bamaci walema ninnu u tun bɛ walejugu caman yɛrɛ kɔni ta ni ka ale yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ko nka Burkina Faso finitigiw ka opération dɔw yɛrɛ kɔni senfɛ u sera k'ale yɛrɛ kɔni bɔ majugu ninnu bolo Salim ale fɛnɛ ye sifinnaka ye min si bɛ san 10 bɔyanko yɛrɛ de kɔnɔna ale y'a yira k'a fɔ k'ale fa yɛrɛ de kɔni ale wajibiyalen ka ale bɔ école yɛrɛ kɔnɔna ka taa ale di bamaci walemaw ma minnu yɛrɛ kɔni y'ale bila formation militaire yɛrɛ kɔni na wajibiya la ko ale formation militaire yɛrɛ kɔni kɛ dɔgɔkun 3 kuntagala yɛrɛ kɔnɔna na formation militaire o tun bɛ ka kɛ Nusra kan dɔw yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na k'ale tilalen formation yɛrɛ kɔni na bamaci walemaw u y'ale yɛrɛ kɔni ta ni ka ale kɛ guetteur yɛrɛ kɔni ale ye san 2 yɛrɛ de kɔni kɛ o baara in yɛrɛ de kɔni na nka Burkina Faso finitigiw yɛrɛ kɔni ka opération dɔ senfɛ olu sera k'ale fɛnɛ kisi ni ka ale bɔ majugu ninnu bolo Ridwan ale si bɛ san 9 yɛrɛ kɔni na a y'a yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni kun ka rêve de ye ni ka kɛ balontanaba ye ko nka maa maramafɛntigi dɔw yɛrɛ kɔnɔna na ale minɛ Dédougou région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na k'u kelen k'ale yɛrɛ kɔni u y'ale ta ye komi espion yɛrɛ de kɔni min tun ye Burkina Faso finitigiw yɛrɛ kɔni ale tun bɛ olu dagasigiyɔrɔ yɛrɛ de kɔni espionner ale tun b'u kɛ o y'a sɔrɔ ale tun bɛ kungo kolonba dɔ yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na Mumini ale si bɛ san 12 la ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale kun ka rêve yɛrɛ de kɔni tun ye ka kɛ avion bolila ye ko nka ale somɔgɔw yɛrɛ de kɔni ale wajibiyalen ka ale yɛrɛ kɔni di bamaci walemaw ma ko san 4 kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na bamaci walemaw kun mana na bagan minnu yɛrɛ kɔni suɲɛ u tun b'ale yɛrɛ de kɔni bila k'o bagan ninnu mara ko wa o san 4 bagan mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ale tun bɛ kunnafoniyaw fɛnɛ di bamaci walemaw yɛrɛ kɔni ma Abu ale si bɛ san 13
sababu ya kola ale kon ku ya ira ka fo kale kun ayra bude kun ne ka ke karamogo e ko nga ale ni anyogona demsen tambo ya ko bamachi wale mawere kon na ulu jago ya minere ni ka ulu yere kon blaka Burkina Faso ka finitigo espionner ko ulu to obaro yere kon na uklala ka ulu bo obara na yolu yere kon dani kata kele kayoro yere kon na ko wa ale fa yere kon kumbeni wale ni bela jele kalama kada ka ale fa fene ku bamachi wale manunu ka complice uri yunusa ale shibe santa anani boyan kola ale ayira ka fo kale ka yere bu yere de kon ku ni ka ke policier ko nga bamachi wale mawere kon na ale jago ya minere kon ni ka formation militaire ke ale kuna ko formation militaire yere kon bane bamachi wale mawere kon ale ta kale blaka Burkina Faso ka finitigo yere kon espionner wana kunya ko finitigo kumna na operation do yere kon ke ale kumbe bamachi wale mawule ne ka ofunyana ale ni attaque yere kon kera ale kunga bara fene kunye yere kon bamachi wale mawkumana na bagamu yere kon shuya ale yere kon kumbe tagani o bagan yere kon yoro yoro la dauda ale shibe santa annan boyan kola ale ayira ka fo kale na nyogona shifina ka chama wolu chama yere kon jago yere kon ni ka formation militaire ke wokuna ko nga Burkina Faso finitigo yere kon ka operation do yere de kon sefe usira ka ale yere kon bo bamachi wale manunu bodo Burkina Faso finitigo ka operation do yere kon sefe mi yere kon kera sawbe ne ka ni demsenen yere kon kisi wo officier do yere kon ayira ka fo ko bamachi wale man yere kon ka korofo yere kon na kulu be ka kele ka islamia yere de kon togola ko ka soro jien kon na sharia fere kon beno ku be ga wo sharia no bela jele violi ko misiri fo ka ta se église yere kon ma bamachi wale ma wi ataki chama kene ka nyashini yor no bela jele ma we civil u faga u bina muso ka wa we village kele ma yere kon bola fe on bela jele yere kon she u bolo wakati temenuna muso do yere kon ka korofo yere kon na ko bamachi wale ma yere kon na ale wajibani ka ale yere kon denja ko amina ale la ka tagani ay ko nga Burkina Faso ka finiti ka chesiri anu ka barake kun ma yere kon kera sawi na le de yere kon sira ka sigi ale makala ka Burkina Faso finiti usira ka den yere kon ne bamachi wale man na operation senfe o ma ko fole yere kon be do ke ko demba mun yere kon fene be ale ka situation kon na ni bamachi wale ma yere kon kemene ka udo yere kon fene kabe do yere kon ke wulu fene do ka sega sigin kana o matu muso kele yere kon be wulu madaka ni kanyeshi muso yere kon ma ku ka bo bursu gonna wala ku de wala kisi o ga kuma den yere kon faw fe wala sa ka den yere kon faw balu wa den yere kon di bamachi wale ma ku bla wale jugu yere kon na o kerefe ni dem senani no somo go bela jilere kon e Burkina Faso finitigo yere kon fu ko sebe ko na operation chaman yere kon na mi kera sawi ni ka wulu bo bamachi wale ma yere kon bolo o we do yere kon ke kala kali nyogona kun yere kon che kala ka dem sen chama yere kon be bamachi wale manunu bolo we mun yere kon wajibi amene usamo ko la ne ka wubla ka formation militaire yere kon na ado yere kon no be do bla ka takele ga yero la do yere kon fene bino ubolu yere kon ke espion ni araba temene Afrika lo klipi saba samba fla ani muga andro ikren jamana nyamani o Volodymyr Zelensky yere kon alba ira ka fu ko ikren aleni États-Unis yere kon be ka sebe zoro ikren ka duju ko na fulo boli ko yere kon na États-Unis yere kon fe wa be foli ba yere kon ke ko ben ka sebe yere kon na États-Unis fu ga si ikren yere kon ma ko bela jilere kon be u do fa soro ko yere kon na ko shita yere kon ma chani shita ifene ko ben ka sebe yere kon sebe glani urukumu yere kon na ko akonna fion yere kon falena wakati ula ko ame wakati mina foko bi ben kan sebe yere kon kera sebe ni États-Unis aleni Ukraine bela jilebe u bo fa yere kon soro ala shita macha ni shita ko abna na kesa yere kon ni ka opportunité d'investissement chama yere kon kiri Ukraine jamana kon nana Ukraine jamana nyama ka koro fere kon na ko sebe yere kon nana Ukraine ka juru fuete États-Unis fa falala ko nga sebe yere kon nana fondo yere kon labele do mi yere kon nana kesa bi ni ka investissement yere kon ke Ukraine jamana na chugumi Ukraine jamana ni mawere kon be sega wal soro wiyere yi wa jamana kon nana mi sebe mi yere kon tebena Ukraine aleni États-Unis nyon ci lere kon na sebe yere kon be ga kuma fe mi yere kon ka ode dugu jugoro na fulu mi yere kon be Ukraine jamana kon nana États-Unis alimna na o dugu jugoro na fulu no bo ko o dugu jugoro na fulu yere kon bolu ku yere kon nana États-Unis ale ka entreprise do yere de kon minana o baro ke o sira ka ben ka yere kon soro sebe yere kon na o ya soro fonyo ko chama yere kon ku temena États-Unis aleni Ukraine yere kon ɲɔgɔn cɛ la bɛnkan sɛbɛn ye négociation hukumu kɔnɔna na wa bɛnkan yɛrɛ kɔni bɛ sɔrɔ sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔna na wagati dɔ la o y'a sɔrɔ États-Unis ale bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ Russie ale ni Ukraine ɲɔgɔn cɛ la ka fɛɛrɛ latigɛ ka dankari o kɛlɛ in na hakilina jiginna ni bɛnkan sɛbɛn min yɛrɛ kɔni tɛmɛna Ukraine ale ni États-Unis yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ni bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni négociation yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ a bɛ wagati caman yɛrɛ kɔni bɔ ka d'a kan sɛbɛn fɔlɔ min yɛrɛ kɔni bɔra ne ka di Ukraine ma yɛrɛ kɔni ma Zelensky ale tun y'a jira k'a fɔ ko o sɛbɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o ko yɛrɛ kɔni dama di Ukraine yɛrɛ kɔni na
wara de kon sababu ala akun yi bandi ki bolo yɛrɛ kɔni bila bɛn ka sɛbɛn yɛrɛ kɔni na o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ États-Unis ka ma o tilala ka bɛn ka sɛbɛn kura yɛrɛ kɔni bɔ ne ka ci a ma yɛrɛ kɔni o cili a ma min ye Donald Trump ale ye kangarida yɛrɛ kɔni kɛ ne ka ɲɛsin Zelensky yɛrɛ kɔni ma ko sɛbɛn kura min yɛrɛ kɔni cili filɛ ne a ma nin ye k'a ka i jija yɛrɛ kɔni a kana na ba o sɛbɛn yɛrɛ kɔni na an b'a ye k'a fɔ o ko yɛrɛ de kɔni kɔfɛ Zelensky ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko sɛbɛn kura min yɛrɛ kɔni bɔra ko Ukraine ni États-Unis bɛɛ lajɛlen bɛ nafata yɛrɛ kɔni sɔrɔ a la ko wa sita yɛrɛ kɔni ma taa ni sita ye k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dalakɛɲɛnen don ni ɲɔgɔn ye nin ni ne bɛ dansigi an bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ye ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma